Ambalma Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio CC an bɛ kunnafoni lase ma an ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ an ka nin bi jamukan nin na aw bɛ hakɛto an ma ayiwa an ka bi tarata don o kunnafoni kumaba o bɛna tali kɛ ninnu de a yirala k'a fɔ ko baarakɛbaliya o kɔni kɔgɔra Bamakɔ ani Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na Kayi mara la dɔgɔtɔrɔso Fuseni Dawo baarakɛlaw ka ayiwa olu bɛ wuli ka jɔ la an bɛ se kana kunnafoni walawala ye halisa Kayi mara la cɛw ni muso 50 ni kɔ olu ye u sen don sariya ko dɛmɛni kalanso dɔ la ayiwa Kayi o kɔfɛ Burkina Faso o lakana o lahalaya ko o bɛ cogo jumɛn Tchad jamanatigi Mahamat Idrissa Déby Itno ale ye tɛnɛndon wula fɛ jamukan kɛrɛnkɛrɛn dɔ lase jabaradina ka ɲɛsi gɛlɛya minnu bɛ sen na a ka jamana kɔnɔ ayiwa an bɛ tila ka na fana Amérique jamana kan n'a yɛrɛ k'a fɔ ko wasadenw ka camancɛ kalata o ɲɛbila baaraw yɛrɛ k'o fɔ o bɛ sen na jamana kɔnɔ ani Angleterre jamana fanga ɲɛma kura sugandili kan ka fara an ka bi farikolo ɲɛnɛ kunnafoniw kan ka d'an ma ka bɔ Bamako Saka Tarawele ni ne bɛna kɛ an ka bi jamukan kumabaw ka lasaw ma kunnafoniw b'a jira k'a fɔ ko baarakɛbaliya o bɛ Bamako ka kɛɲɛ ni jatebɔ laban ye baarakɛbaliya hakɛ Mali la ayiwa o bɛ se fo 100 saradala 10 o ni tilana o sɔrɔla mun de fɛ VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako n'o ye Mariam Kuyate ale ye laɲini tɛnkuni k'a ko la an ka jɛ k'a lamɛn Alisi Traoré ale si bɛ san 30 la diplôme mun b'a bolo o de ye sociologie ye a tilalen nin kalan in na ni y'a san 6 ye bi a ka fɔla manifiya taabolo ɲuman dɔnniya dili maaw ma o de kun ye ale ka laɲini ye nin kalan in kɔfɛ nka fo bi a ye dɔnniya mun kalan a ma se ka baara sɔrɔ ni y'a san 6 de ye ne sigilen no chômage kɛnɛ kan donc ne ma se ka foyi faamuya o la ne mana taa yɔrɔ yɔrɔ n tɛ ɲɛ foyi sɔrɔ a la ne yɛrɛ kɔni filɛ ne n bɛ ka n bolo laminɛ de ne ye muso de ye n bɛ ka n bolo laminɛ salon dɔ la ka se k'an yɛrɛ débrouiller dɔɔni i m'a ye Alisi Traoré n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ Mali kɔnɔ yala la n'u ka diplôme ye u ka kalanjanw kɔfɛ sanfɛ kalanden caman y'a yira k'a fɔ ko kun tɛ dɔgɛrɛ ye ko sabula ko kalan minnu bɛ k'u kun ko o baaraw tɛ lawaleyala jamana kɔnɔ n'i ye Mali jateminɛ Mali ye Sɛnɛgal jamana de ye Mali ye baganmara jamana de ye donc n'i y'a jateminɛ k'an ka kalanso sanfɛ kalanso fanba bɛɛ jateminɛ t'a sɔrɔ comment dire kalan minnu bɛ kɛ yen a n'an ka réalité tɛ taga il faut que changement refondation de ka kɛ an ka système éducatif la donc kalan système mun kan ka don o ye agropastoral ni baganmara formation ni kalan dɔw bɛ ka kɛ an ka grande école la bi t'a sɔrɔ ko philosophie ko ka taa sociologie o nafa jumɛn b'anw ye bi an bɛ bagi sɔrɔ an t'a dɔn nin kan ka nin kalan in kɛ a bɛna laban jumɛn ma donc gouvernement kan ka sensibilisation kɛ ka denmisɛnninw na mobiliser k'a yira ko nin kalan in nafa bɛ nin de la walasa dɔ ka se ka bɔ baarasɔrɔbaliya la jamana kɔnɔ Cheikh Fanta Madi Traoré ale ka dɔnniya ka bon baarasɔrɔ okumu kɔnɔna na a ka fɔla ko baara dɔw bilalen do sen kan n'o ye programme décennal de développement de la formation professionnelle ye walasa ka borola baaraw do bala kalandenw fan fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ni a ka kalan danna sira la ou a yɛrɛ ma don école la ou a yɛrɛ kalanna ka se yɔrɔ dɔ la mais a gɛnna ka bɔ école la olu bɛɛ de bɛ ɲɛsin ministère de la formation professionnelle ma donc ministère de la formation professionnelle de bɛ formation professionnelle k'u kun formation professionnelle ani école normale a bɛɛ ye kalan ta sira de ye pour que i ka se k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la cogoya min na k'a fɔ e mɔgɔ min bɛ bolola baara kalan taalen ɲɛfɛ i bɛ se ka bolola baara kalan ka niveau sɔrɔ ka kɛ ingénieur ye kɔrɔ ye k'a fɔ nafa b'a la mais il faut que denmansaw k'a faamuya k'a fɔ fɛn min de don bolo kɔfɛ fɛn tɛ maa caman kɔni y'u sɔnni sigi ni hakilina in kan min ye borola baaraw ye olu ka se ka don ba la ko sabula bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye Isa Keita mais jeunes k'a lajɛ jeunesse problème ba de bɛ Mali jeunesse yɛrɛ la parce que fo jeunesse ka wuli k'i jɔ k'a dɔn an ka métier ɲini an ka métier dɔn an ka métier kalan an ka se ka baara kɛ parce que n'an bɛɛ y'an sigi diplôme ko nati ɲɛnabɔ dɛ ne yɛrɛ filɛ ka kuma nin moi je suis électricien mais n y'a kalan depuis au bas âge de l'école Mariam Kuyate Bamako VOA Banbara
ka da dankari minnu kɛra kɔsan na jamana kɔnɔ na basketballya o lahala o bɛ cogo di Burkina Faso o kama VOA Bambara lasigiden Wagadugu Kader Traoré ale bɛ bi o lahala ɲɛfɔ an ɲɛna ka bɔ Wagadugu an ka lamɛn. Kunu tɛnɛlon damatigɛ wale dɔ kɛra Djibo n'ale bɛ Burkina Sahel mara la maa jugukuluba dɔ le jigira o yɔrɔ ka finitigiw ka dagara n'ale 14e régiment interarmé ye o y'i ta don nin yɔrɔ nin na ka kɛ sababu ye ka finitigi 10 bɔnɛ o nin na sɛrɛdenw ka fɔta ra nin jɛnkulu maramafɛntigi ninnu tun bɛ se maa ɲɔgɔnna 500 ma o ko o jigira nin yɔrɔ nin na sɔgɔmada joona le fɛ sorodasiw ka daga ɲɛma n'an ko chef d'état major général des armées ale ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a y'a yira ko finitigi ɲɔgɔnna 50 jogira kosɛbɛ nin laseli kelen nin kɔnɔ a yira fɛnɛ ko pankuru nana sorodasi minnu tun bɛ duguma Djibo ka 14e riyara ka se ka olugu dɛmɛ o kɛra sababu ye ka maa jugu ɲɔgɔnna 18 faga dankari walekɛlaw ɲɛ donnen no Djibo mara la sabula kalo ti tɛmɛ ni wale jugu ma kɛ nin yɔrɔ nin na hakilinajigira septembre kalo tile 26 tɛmɛni kama sɔrɔ bolimafɛnw tun bɔra Kaya ka to ka taa ni dumunifɛnw ye Djibo jɛnkulu maramafɛntigiw ye olugu kɔrɔn tigɛ o kɛra sababu ye ka finitigi ɲɔgɔnna 27 bɔnɛ o nin na o ye ta don bolimafɛn caman fɛnɛ na nin walejugu ni senkɔrɔ kunu tɛnɛlon kelen ni fɛnɛ na benkani walekɛlaw dɔw jigira Burzanga n'ale faso camancɛ kɛɲɛ kanfan dugu dɔ ye o tora yɔrɔjan ka mugu ci ni marifaw ye an bɛ min wele ko obus nka maa si ma bɔnɛ o nin na nin walejugu nin kɔnɔ tiɲɛni dɔrɔn de baraka bonyana nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Halisa Malikura kunnafoni farafina gun ani duniya fan wɛrɛ kɛnɛ tɛnɛndon wula fɛ Chad jamanatigi n'o ye Mahaman Idriss Déby Itno ye ale jɛmukan dɔ boloda jabaranin na ka kɔni wulikajɔ minnu kɛra jamana la VOA Bambara kunnafoni lasela Mariam Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka lamɛn. Chad furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Mahaman Idriss Déby Itno yɛrɛ yira ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan min labɛnna kungo RDC jamanatigi Félix Tshisekedi fɛ n'ale ye CEEAC o ɲɛmɔgɔ ye nin kɛra tile damadɔ girinkajɔ walew kɔfɛ min kɛra Chad jamana kɔnɔ octobre kalo tile 20 n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 50 ani kɔ ɲɔgɔnni bɔnɛ Congo RDC u ka jamanatigi so ka fɔ la min la kalila u kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ fɛ min tun bɛ nin lajɛrɛ in ko ladilanna jamakulu fɛ ko lajɛrɛ in kun de tun ye walasa ka se ka mɔgɔ sugandi min bɛ se ka kɛ kɛlɛcɛ kumafɔla ye ka taa Chad jamana politiki ko fan fɛ Congo jamanatigi Félix Tshisekedi kuma min na a ye kuma ta walasa ka se ka lajɛrɛ in kɛnɛ dayɛlɛ a da sera girinkajɔ wale min kɛra octobre kalo tile 20 o gɛlɛyaw ma a ye min jati i n'a fɔ karo gɛlɛya wale. De ce rendez-vous historique de réconciliation nationale et de refondation de l'État tchadien est malheureusement relancé. Wa ko hakilina minnu bɛna ta walasa kuma ɲɔgɔnya o ka se ka don jamana kɔnɔna la n'a bɛ wele ko dialogue national et inclusif n'o tun ka kan ka kɛ u ka kalata ɲɛbila baaraw ye walasa kala ka se ka ta bɛjɛ fanga kɔnɔ k'a kɛra de i n'a fɔ o hakilina in panna fiɲɛ fɛ n'o labanna ka Chad politiki ko gɛlɛyaw lasegin ko kura ntɛnɛndon wula fɛ Chad furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Mahaman Idriss aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Amérique jamana la wasadenw ka camancɛ kalata ɲɛbila yɛrɛfɔ ko o bɛ sen na ni kɔlɔsili bɛ jira k'a fɔ ko républicains ka politiki jɛkulu ka danaya bɛ ka bonya ka taa fɛ sɔrɔla ni ɲinan camancɛ kalataw la jamanatigi Joe Biden ye wote jate o kɔlɔsili kumaw ayiwa den kɛrɛfɛ jɛmukan dɔ la démocrates politikiw ka ɲɛmɔgɔso la jumadon VOA Bambara kunnafoni dila Modibo Dambele ale b'a lakale an ka lamɛn.
Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Joe Biden ye dusulami kuma dɔ kɛ a ka bɛrɛbɛrɛtɔn ka kanubagaw ye bɛrɛbɛrɛtɔn dagayɔrɔ la ani jamana bɛɛ kɔnɔ dɔgɔkun 2 yanni Ameriki jamana ka camancɛ kalafiliw olu ka kɛ. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ Biden a ye a ka kuma laban a y'o kɛ a ma sɔn sɛgɛsɛgɛli fɔlɔ minnu y'a yira k'a fɔ ko républicains bɛ sɔn ka sebaya sɔrɔ u ka ni ɲinan kalata in na. A ko hali bi kow bɛ se ka yɛlɛma ka ɲɛsin démocrates olu ka bɛrɛbɛrɛtɔn ma. A ka ni laseli min kɛra tɛnɛndon ni ye Biden ka sifilɛli laban ye yasa u ka camancɛ kalata min bɛna kɛ ko nin ye kalata ye parti 2 o de ni ɲɔgɔn cɛ ko nka kalata tɛ k'a fɔ ko ale ka fanga mara cogoya kan ni sisan o man di ka sababuya kɛ gɛlɛya min firilen don jamanadenw kan. A ko n'an ye weleweleda kɛ mɔgɔw ye an bɛna sebaya sɔrɔ. Biden ka kuma la a ka mɔgɔ démocrate minnu tun bɛ nin baro sigiyɔrɔ la u ye tɛgɛrɛ fa kunna u ye weleweleda kɛ k'a fɔ ko jama wulila ka mun fɔ ko a ka kɔkɔrɔmadonni laban Scott ni ale bɛ National Republican Senatorial Committee ale kɔrɔma tigɛra kosɛbɛ Biden fɛ ka sababuya kɛ a ka jɔyɔrɔ ye ni o ye ko ka jamana ka foroba sariyaw ko k'olu bɛɛ lakuraya san 5 kɔnɔna la. Républicains ye Biden ka maracogoya kɔrɔma tigɛ ko de nɔ ye gɛlɛya jugu min bɛ jamana kɔnɔ sisan ani kojugu bonya kojugu États-Unis fanfɛla la mun bɛ mɔgɔw la hakilila bila ka taga camancɛ kalata min bɛna kɛ ko kalafili de don a ka maracogoya kan. Ameriki jamana kɔnɔna la u ka camancɛ kalata ale bɛ kɛ san 2 o san 2 jamana ɲɛmɔgɔ ka fanga sarati san 4 o camancɛ kɔnɔna la. Amerikanw bɛ taa kalafili novembre kalo tile 8. Halisa a bɛ Mali kura jɛmukan de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 sanfɛ Bamako a n'a laminiw na. Bugunika an bɛ sɔrɔ radio Kumase la fiɲɛturukala 92 Moptika radio Orona la fiɲɛturukala 93 oni tomi 2 sanfɛ Tombutuka an bɛ sɔrɔ 90 oni tomi 2 kan Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 ani tomi 1 kan an bɛ sɔrɔ fana Abidjan fiɲɛturukala 90 oni 9 kan Wagadugukaw an bɛ se k'a sɔrɔ 104 oni tomi 2 kan ayiwa an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye www.voabambara.com walima an bɛ sɔrɔ Facebook kan n'o y'an ka Facebook page VOA Bambara. Halisa aw bɛ Mali kura de jamukan kɛlɛ kan an bɛ segin ka na VOA soba kɔnɔ an b'a ɲɛsin Kayi mara la n'a yirala k'a fɔ ko ayiwa dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ n'o ye Fuseni Daw ye olu ka baarakɛlaw caman kelen bɛ ka baara bila ka sababu kɛ baarakɛcogo ɲuman laɲini kama an ka taa Kayi an balimakɛ n'o ye Isa Bakari Baceli ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Hôpital Alfuseni Daw a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen olu de filɛ ka baara sonsori wagati kɔnɔna la bi. Galajo Traoré ale secrétaire général syndicat Hôpital Alfuseni Daw la Kayi. Ko mun an bɔra o de minɛn ko b'a la dialyse ko b'a la denmisɛnninw taara formation kɛ u nana minɛn mun bɛ yen ka baara kɛ u ma se ka minɛnw sɔrɔ scanner daminɛna u tilala ka jɔ an ma se ka cogoya sɔrɔ la cardiologue 2 bɛ an bolo hôpital la l'appareil là mais la formation demandée administration ma se ka wari sɔrɔ k'u former. Hay mun ye joli ta ye ni mago bɛ jɔ o la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na o sɔrɔli ka gɛlɛn Kayi Hôpital Alfuseni Daw la. Galajo Traoré. Bi labo jɔra Hôpital Alfuseni Daw kɔnɔ yan groupage simple groupage k'a dɔn k'a fɔ nin ye nin jeli ye nin ye karisa jeli ye a tɛ se ka k'an fɛ yan bi banabaatɔ minnu sira an bolo yan bi n'u mago tun bɛ jeli la kunun a si ma minnu bɛ yen mun ma se ka opérer dɔw bɛ denw bɛ pédiatrie la minnu ma se ka joli sɔrɔ. A bɛ tila ka jira k'a fɔ a ka gɛlɛn anw ma an ka continuer ka baara kɛ ne ni administration façon ye pour que ka banabaatɔ ka se ka banakɔtaa sɔrɔ u bɛ sufɛla de kɔnɔ ɲɛgɛn kɔnɔna tɛ banabaatɔ bolo lit tɛ banabaatɔ bolo. Nka mun ye u ka directeur adjoint ni o ye Mamadu Kamori Keta ye ale b'a jira ni fɛn o fɛn fɔra tiɲɛ don nka wariko de b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ. An b'a fɔ an ka zana la ko wariko foyi t'a ɲɛnabɔ ni wari tɛ min ka gɛlɛn wari bɛ yen problème bɛ yen i k'i ban k'a kɛ mais ne ɲɛ tɛ responsabilité la waati min na ni wari tɛ yen walasa ka dépense kɛ dépense min fo wari de ka don a la. Liko minnu ni da donna o la Tubani Konare ni ale Kayi hôpital o directeur ye ale b'a jira k'a fɔ ministre ni wuli ka jɔ bɛ ɲɔgɔn na walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o ko la cogo min na. Yani mɔgɔ ka liko kuma fɔ ministre de la santé yɛrɛ ka tourner o senfɛ région kɔnɔna na a ye k'a fɔ liko problème bɛ hôpitaux la a ye ɲini hôpitaux bɛɛ fɛ bɛɛ k'i ka besoin exprimer liw la liko in fana a bɛ sen na. Kayi hôpital Alfuseni Daw a ɲɛgɛnko fana bɛ lahalaya jumɛn na Tumani Konare. Conseil régional ye marché lancé ka ca ni 90 millions ye ɲɛgɛn fɛn o fɛn bɛ yen an ye kulu dɔ sigi syndicat b'a la direction b'a la technicien d'hygiène b'a la comité technique d'hygiène et de sécurité minnu bɛ BCA kunna hôpital kɔnɔ b'a la u ye toilettes bɛɛ lajɛ fɛn fɛn kan ka réhabiliter
a hakila o solution bɛ sen na. Ni fonko ɲɔgɔn kan mu ni a bɛ Kayi hôpital Fousseini Dawu kɔnɔna la a kɔlɔlɔ fanba bɛ na se banabagatɔw de ma. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. Awa an bɛ taa Angleterre n'a yirala k'a fɔ ko jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura sugandira n'o Rishi Sunak ye. An balimamuso Mariam Traoré VOA Babara fasiribaga bɛ a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye fara couleur wɛrɛ o ka sigi Royaume-Uni fanga ɲɛmɔgɔya kunna. Sunak ale min ko don i ye fara couleur wɛrɛ ye min sigira Royaume-Uni fanga ɲɛmɔgɔya kunna kunu tɛnɛ. A sugandira a ka bɛrɛbɛrɛli tɔnw fɛ minnu y'a yira k'a fɔ k'u dalen don a la k'a fɔ ko nin bɛna kɛ mɔgɔ ye min bɛna se ka jamana mara. Basigi ani sɔrɔ yiriwali siraw fɛ. Fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Liz Truss kelen kɔfɛ ka fanga bila. Sunak n'a si bɛ san 42 la jirala i n'a fɔ denmisɛnnin fɔlɔ min sigira Britanniques ka fanga kunna. Min ɲɔgɔn tuma deli ka kɛ ɲinaya san 100 ye. A lakodɔnnen don n'a ka wulikajɔ ni cɛsiri ye ka sigasiga bɔ Britanniques ka jamanadenw hakili kɔnɔ. Olu minnu jɔrɔlen don ni waati in na n'u ka jamana ka sɔrɔ ye k'a bɛna sɔn bɛrɛbɛrɛli tɔn min sigilen don jamana ka laadakɔrɔw kunna n'a bɛ wele ko parti conservateur olu ka ɲɔgɔlɔnbɔkaw bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ k'a ɲɛsin a ka baaraw ma. The United Kingdom is a great country, but there is no doubt we face a profound economic challenge. Mba dɔn tigitigi k'a fɔ ko kow ka gɛlɛn nin waati in na. Nin kɛra Sunak ka laseli ye ka jɔlen to u ka jamana ɲɛmɔgɔso da la 10 Downing Street kan. Mba dɔn fɛnɛ ko n ka kan ka baaraba de kɛ walasa danaya ka se ka dan kan ka sabu kɛ ko minnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna. Waati min na Sunak tun ye u ka nafolo marayɔrɔ trésor ɲɛmɔgɔ ye. A ka tɔgɔtigiya a n'a ka Ayiwa nin bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw bɛ hakili to an ye an ye gɛlɛyaba sɔrɔ an ka soba nin kɔnɔ bi na. Jamukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Thioro o ni Sunumu Keyita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Patrick Bolo ni jamukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la. kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Ko adamadenw mago b'a danna ka kɛ ni duniya keleya tɔnba Nations Unies ka laseliw ye. Ko diɲɛ adamadenya kow lajɛba ye sɔrɔ nasira dɔ ye ka segi san 2021 kan. Duniya keleya tɔnba Nations Unies ka dɛmɛ kɔrɔtɔlen ɲɛmɔgɔyaso ɲɛmɔgɔ Martin Griffin y'a yira k'a fɔ ko kɔngɔba bɛ ka na ko mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ka ɲɛnamaya an'u ka balo sɔrɔli ko jamana sabatili a n'a yiriwali san 10 natɔw kɔnɔ bɛ farati la. San 2022 o man fisa ni santɔw ye. An ka yan k'a ɲɛsin waliya camanw ma minnu degun ka yan ka wuli ka bɔ ye bi. O tɛ gundola ko ye. Duniya baɲumankɛ tɔnba USAID ɲɛmɔgɔba ale ka fɔ la sa. Daminɛ waati jan fɔ ka se sisan ma. Wulikajɔ fara ɲɔgɔn kan dɛmɛ sira ɲinini diɲɛ fan bɛɛ o kanunen don diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen fɛ. Walasa an ka se ka ɲɛsin nin gɛlɛya ninnu ma k'u wuli ka bɔ ye min bɛ ka kɛ gɛlɛya ye ka taa fɛ. Fɛn min ye ɲiningali jaabi ye n'o bɛ tali kɛ Vladimir Putin ale ka kɛlɛ kan Ukraine jamana kɔnɔna la. O y'a yira de k'a fɔ k'an ka laɲini ninnu caman tun dafalen tɛ. Gɛlɛya min bɛ OCDE kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ ni jɛkulu ka fangatigiya yira. O min b'a yira k'a fɔ k'an ka yan ka fara ɲɔgɔn kan joona ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa ka se ka nin gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ yen. Ani ka dɔ fara an ka wulikajɔ hakɛw labonyali kan an n'an dɛmɛbaga jɛkulu tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Ka se k'an bolo fila bɔ ka maaw kunbɛn minnu bɛ degun kɔnɔ n'u kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila fitinɛ ɲɛsiranya kɔsɔn ka taa u sigiyɔrɔ jamanaw ani jamana wɛrɛw dancɛ la. An ka yan ka yɛlɛmaba kɛ walasa ka se ka lafiya bɔda di o maaw ma. Fan dɔw fɛnɛ fɛ an tun ka yan ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kabiri waati jan n'an ka politiki nasira dɔ ye n'o dɔ tun ye ka wuli k'an jɔ ka dɛmɛ don ka taa Ukraine jamana denw ma ani ka dɔ fara an ka cɛsiri ka lakanako fan fɛ i n'a fɔ nansarala keleya tɔnba ka lakana bolo sécurité européenne b'a fɔ cogo min i n'a fɔ Samantha Power b'a ɲɛfɔ cogo min na o diɲɛ fan bɛɛ nin waati in na. États-Unis jamana a ka ca ni dollar wari miliyari 11 ye a ye min labila baɲumankɛ dɛmɛ sira fɛ walasa ka se ka dɛmɛ don lakanako da dumuniko yiriwaliko ka taa o fan fɛ ɲinan san kɔnɔ i n'a fɔ jamana wɛrɛ minnu b'u bolo don ka dɛmɛ kɛ min daminɛna kabiri san 2016 waati n'o waati y'a sɔrɔ tarakile o tun ganinba don Somali jamana kan walasa ka se ka kɔngɔ kunbɛn. An mago bɛ min na bi o de ye ka fara ɲɔgɔn kan hali bi kɛnɛya ko fan fɛ min ɲɛsinen don diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma. An ka dɛmɛ fanba fɔlɔ dɔ bɛna tali kɛ nin kisili kan o y'a ka jɔrɔna yira o fan fɛ kosɛbɛ k'o sabu kɛ gɛlɛyaba min bɛ ka bi diɲɛ jamana camanw kan waati yɛlɛma kɔsɔn min kɛra sababu ye ka fantanya bi jamakuluw kan k'a sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye. An labɛnnen don nafoloko fan fɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ka degun ninnu dɔw wuli ka bɔ yen n'o dɔ bɛ tali kɛ an ka taabolow la yiriwali kan walasa gɛlɛya min bɛ diɲɛ jamanaw kɔnɔ o ka se ka ban n'o gɛlɛya dɔw dɛnnen don waati yɛlɛma la. An ka yirali dɔ bɛ tali kɛ ka fara ɲɔgɔn kan diɲɛ kɔnɔ min dɔ tɛ se ka taa fewu Ukraine jamana dɛmɛli kɔ. An
ka y'an ka fara ɲɔgɔn kan o cogo kelenw de la k'an ka gwɛlɛyaw wuli ka bɔ yen min ɲɛsinen don an bɛɛ lajɛlen ma pawa ka fɔ la wa o tɛ se ka kɛ fewu ka sɔrɔ diɲɛ bɛɛ ma jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma. nin tun ye kunnafoli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.